Assalamu alaikum. An balima silamɛw bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ bamanankan fɔ nin ye ala tɔgɔ dɔ ye ka di aw ma ka bɔ ne yɛrɛ mɛtiri Badini ka yɔrɔ la. Ni ala tɔgɔ in maa o maa i ma sɛbɛnni bɛ ko lakile lo diɲɛ yɛrɛ lakile de bɛ nin ye n'i bɛ nafolo fɛ o lakolo le filɛ n'i bɛ gɛrɛsɛgɛ sugu bɛɛ fɛ min ye hɛrɛw ye o lakile le filɛ nin ye a bɛ baara cogo jumɛn i bɛna kolojan sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 i bɛna i y'a gaharu yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 300 ani siɲɛ 6 i b'a nasi fara ɲɔgɔn kan i bɛ to k'a mun i bɛ to k'a min et puis i bɛ to ka kolojan wurudi siɲɛ 4000 ani 174 i y'a gaharu bɛ wurudi 12000 ani 520 ani 22 an ka page nin a b'a partager kɛrɛnkɛrɛnlen ma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka page nin tɔgɔ de ye YouTube page a tɔgɔ de sɛbɛnni filɛ kan ten a y'a partager a kana ɲina a ye abonné chaîne kan wa a kana ɲina ka notification like pour que n'an ye video bila a ka se ka sɔrɔli k'a kɔnɔ maa min y'a baara la k'a nafa n'a ye ala tɔgɔ min na a ka kɛnɛ kosɛbɛ dɔnnikɛlaw b'a dɔn kolojan min don n y'a d'aw ma ala min kama ala k'a mago dilan salamu aleykum